amana ke yoro la ama fo ko audience akaw bismillah 84 kan ni wakati na fenfe be ga na je jamana kono kata si jamana re ko fela ma mo fo e aka malden ala ama fo fene aka faso kanu re fene la dante foli muna ama fa ye ko biye araba e me kalu kle temps ani shiki ame bela jeni fo ama fa la ka jamana kisi ala ka jamana tanto e ama fo la de ligala nyene ante 50 nyina aka information nunu partager na on sigile ngoni puma et internet kan aba vidéo aba partager parce que ame fait bon anda abe sabateli no tien latika were fene de donc ogumu kono la e bi anana an koroke bisimila an ka plateau kan an bɛ se k'a fɔ an kɔrɔkɛ an camarade don o fɛnɛ bɛɛ kɔfɛ tuguni CNT o membre fɛnɛ don a bɛ poste min na yen an bɛna tila ka na a ɲininka o la information urgent bɛ yen ka se ka komi fake news dɔw bɛ ka passer réseau sanfɛ an y'a wele an ka walawala kan a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ye donc a yɛrɛ tɔgɔ Amadu Mayiga bɛɛ b'a dɔn depuis M5 kɛlɛ wagati la an y'a ta ko caman kɛ an ka plateau kan a fɛnɛ cɛsirilen don kosɛbɛ jamana ko in na donc o kɛra sababu ye a ye place fɛnɛ sɔrɔ CNT yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la donc sifinaka don ala ma mɛn yɛrɛ fɛnɛ a ye a ka doctorat a y'o fɛnɛ sɔrɔ kɔsa in na a ma mɛn donc a b'a fɔ ko docteur bonsoir. Merci Kati. A bɛ cogo di? Ça va alhamdoulilah intergue. Folikan jumɛn b'i bolo ka di maliyɛn denw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɛnɛ ma faso kanubagaw minnu tɛ sɛgɛn o tɛ ɲina e bɛ se ka folikan jumɛn di u ma ka tila ka i tɔgɔ ni i jamu fɔ ani i bɛ place min occupé CNT kɔnɔ k'o fɔ maliyɛn denw ɲɛna. N tɔgɔma b'i fo k'a fɔ malidenw ye minnu sɔgɔlen bɛ an na nin wagati na i ka plateforme sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mali ko bɛ maa o maa ni kan bi bi na k'olu a tulo b'an na nin wagati na minnu bɛna lamɛn kɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo jamana ala k'a basigi. O tɛmɛnen kɔ ne tɔgɔ ye Amadu Mayiga maa caman b'a fɔ ma docteur Amadu Albert Mayiga n dɔnnen b'o la kosɛbɛ donc ne bɛ CNT kɔnɔ n bɛ jɔyɔrɔ min na o bɛnnen bɛ premier secrétaire parlementaire ma donc n bɛ baara kɛ commission mun na CNT kɔnɔ o ye commission des finances de l'économie du plan de la promotion du secteur privé des industries et des mines a bamanankan nama ye jumɛn sɔrɔ bosoni yɔrɔ jamana maraliko miirina ɲuman an ka feere taw siraw fɛ o an ka dala dumunifɛn ta siraw fɛ o donc commission b'o baara n'o miirinaw kɛ donc ne yɛrɛ jɔnnen bɛ o ma. D'accord a tɛ tɛmɛ kan komi an tɛna ko in yɛrɛ bila da girinda la communiqué kɛra bon yani an ka da don communiqué yɛrɛ la k'o kɔnɔ kuma fɔ maintenant an bɛ fɛ k'i ɲininka mun na sisan an y'a mɛn ko fanga jaso min tun bɛna kɛ kɔsa in na ko CNT membre dɔ tun b'a la o kuma in yalima tiɲɛ don wa o fɛnɛ kɔfɛ tuguni an y'a mɛn ko a manamanakan fɛnɛ fɔra ko fɛn min ye CNT président ye ko a convoquera Kuluba donc a ko bɛ cogo di e yɛrɛ i bɔra CNT de la sisan ka na ne ka plateau kan yalima ko in kɛra cogo di? N tɔgɔma i ni ce kuma in diyara n ye kojugu ka d'a kan depuis suro tiɲɛna CNT kɔnɔ ka fara hali CNT président kan anw bɛ CNT kɔnɔ an bɛ baara la gafe mun na gafe mun kɔnɔ kumaw ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye code des douanes ka d'a kan depuis an ka jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta code kelen de tun bɛ yen san 2001 u nana code in falen fo ka se bi ma san 21 kɔfɛ code in magama k'a la falenni ma don a la jamanaw dun bɛ ka évoluer sɔrɔ siraw ka jamanaw évoluera jamanaw donna kulu dɔw kɔnɔna la kulu fana évoluera nka Mali ta san o san n'a kun fɔra k'a bɛ falen majɛw bɛ don a la donc an ni président yɛrɛ kunu bɛɛ an tor'o baara la fo 18 heures a ka sɔrɔ ka kanbɛnda kɛ ministre des finances ani ministre wɛrɛw ye minnu fana kan ka taa Russie la ka taa miirina wɛrɛ ta miirina mun CNT yɛrɛ président Colonel Maliki Diaw ye u bilasira n'o kumakanw ye o dɔ ye jumɛn k'a fɔ carburant ko manque min bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi bi na n'a gɛlɛya bɛ ka se an ka jamana ma o ni CNT commission dɔw sigira ka baara kɛ an k'o miirinaw fana n'o hakilinaw fana ta yaasa ka se ka baara kɛ n'o ye o bɛ se ka la nɔgɔya cogo min na an ni Russie jamana cɛ u ka carburant d'an ma an b'a tɛmɛ jamana dɔw kɔnɔ ka na an ka jamana kɔnɔ o baaraw bɛ se ka kɛ cogo di ka d'a kan dépôt m'anw bolo an ka dépôt tɛ se ka tile damadɔ a bɛ dan o dɔrɔn kɔfɛ a tɛ se ka an ka provision tɔ assurer kuma tɛ k'a fɔ an ka stock yɛrɛ kɛ ka bila yen donc ni nin gɛlɛya sugu bɛ yen o miirinataw tiɲɛna depuis kunun
anw bɛ olu baaraw de la i b'a fɔ don o don nka an bɛ bali mun na kɔfɛ de maa caman bɛ k'an wele o tɛ k'an sɔrɔ kɔfɛ u ka sɔrɔ k'an wele ko an y'a mɛn k'a fɔ ko rumeur dɔ bɛ yen n ko rumeur jumɛn ye ko a fɔra ko gouvernement ye communiqué min kɛ kunna sini ko mɔgɔ dɔ minɛna ko est ce que ko CNT mɔgɔ dɔ b'a la k'a fɔra fɛnɛ ko CNT président dɔ b'a la kuma tɛ tuguni k'a fɔra fɛnɛ ko bi 21h sur 21h k'a fɔra k'a welelen bɛ Kuluba bon a fɔra an yɛrɛ bɛɛ yɛlɛla nka yɛlɛko kuma don nka kuma min don ni mɔgɔw kɔnna ka kuma dɔ fɔ n'i ma bɔ ka kuma kuma ni kuma wagati y'i jɛ ni kumana kɔfɛ dɔrɔn u b'a fɔ ni rumeur fɔra a fɔra tan mais bi n'i y'a ye kuma na sigi ko dɔ b'a kɔrɔ donc depuis kuma kalama i bɛ bɔ ka jɛya ka nɔgɔ bɔ a kuma la k'a fɔ tiɲɛ don tentative de déstabilisation fɔra n'o tun ye ka fanga jaso CNT mɔgɔ dɔ b'a kɔnɔna la lieutenant colonel dɔ don nka a baaraw bɛ sen na a baaraw fɔra kunna sini dɔrɔn de malidenw bɔra a kalama nka a ka ca ni semaine kelen presque 8 jours bi ka se bi ma a baaraw kɛra k'a bɛɛ kuncɛ k'a ban a tɔ kun tora k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye kuma ɲɛfɔlen aw ye et président Maliki Diaw yɛrɛ mun ye dɛmɛliba kɛ ko in na ka se ka réseau in démanteler et aw bɛna bi de k'aw bɛna kuma ka o kow ta k'a b'o ta k'o tɛngu président na fo dɔw b'a fɔ ko poste wɛrɛ kan ka ɲini ka di Maliki Diaw ma i b'a fɔ poste ko de don c'est pourquoi j'ai dit CNT mɔgɔw mɛnna trop u ma bɔ ka réagir nin ko in na ka da kan n'i y'a mɛn bi sera ko CNT sigira ko gouvernement sigira kunun de tɛmɛna 2020 n'i y'a ye mɔgɔ tɔgɔ tun bɛ fɔ ko 2020 don min na événement bɛ kɛ ka président ka fanga ɲɔngiri ne hakili la bɛɛ tun bɛ k'a fɔ ko l'homme fort de Kati colonel Maliki Diaw a photo kɛra ka réseau bɛɛ fa mɔgɔw y'a tanu ka dugawu k'a ye ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ ne bolo ni histoire nana événement nana tɛmɛ fanga nana sigi ka fanga kulomaw sigi a bɛɛ sigira fana k'a sɔrɔ colonel Maliki Diaw ma taa fansi ka da ka CNT kɛra organe laban ye mun sigira o bɛɛ la a muɲuna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra CNT nana don doncogola mun wolola kumaw la kuma mun kɛra septembre kalo tile 10 ani 12 san 2022 ka charte sigi charte mun y'a fɔ finitigilakaw civiliw M5 an bɛɛ lajɛlen kan ka don kulu dɔ kɔnɔ n'o bɛ kɛ wasabilen nɔrɔbila ye n'o ye CNT ye o baaraw nana kuncɛ k'o ban ka bɛn le 3 décembre ma 2020 o baaraw kɛlen bureau bɛna sigi don min na o kɛra le 31 colonel Maliki Diaw yi présenté a choisira a taara a bilala bureau ɲɛma ka kɔɲɛ dɔw y'u ban k'u tɛ don u bolo CNT n'u ma don u tun b'a fɔ ko CNT tɛ kɛ foyi ye ka da kan u ma don nka ne hakili la CNT de ba sigira baara bɛ kɛ kɛcogoya la mun a ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ min tɛgɛ wuli assemblée tɛ yen CNT b'a kɛ cogo min ko mun delila ka na k'a kɛra ten ani civil kelen kɔnɔ CNT projet de loi mun adopté a assemblée tɛ yen depuis Mali indépendance fo bi mun delila k'a ɲɔgɔnna kɛ ne bolo baara ye baara fan caman de ye wa bɛɛ lajɛlen n'i ka baara de don donc ni mɔgɔ min jɛra k'o baara kɛ ka jamana ta ka a fanga yɛlɛma k'a fɔ parce que besoin de refondation de bɛ yen an bɛ fɛ a ka yɛlɛma ne bolo o tigilamɔgɔw kan ka jukɔrɔma tintin de nka wagati min na i b'a jateminɛ minnu bɛ nin kuma caman ninnu fɔ bi ka depuis fanga ma yɛlɛma depuis Ibrahim Boubacar Keïta bɛ Ala ka hinɛ la olu maa kelenw tun b'a nɔfɛ bandaw nalen u tun bɛ ka kule jaw bɔra dɔrɔn u yɛlɛmana bandaw kan donc bandaw fana ka fanga ɲɔngirilen u yɛlɛmana Asimi kan ne bolo bi bi in na an bɛ jɛ an b'an bolo de di ɲɔgɔn ma ça ne sert à rien ka nkalon ni fɛnw ta ka da dɔgɔn na tiɲɛ don mɔgɔ dɔ bɛ CNT kɔnɔ mun b'a la CNT maa 121 de ne ko maa 120 in na ka jaw bɔ a la o ni mɔgɔ kelen o kelen fɛn dɔ kɛ est-ce que i bɛ se k'o ta k'i b'o ko fɔ k'o da jaw la ne bolo i tɛ se k'o kɛ dɛ ka da kan chacun est libre de ses mouvements ne mana mun kɛ ne ka hakɛ de don n'a bɛ wolo mun na a bɛ wolo ne yɛrɛ de ka président ka foyi t'o la an balima dɔ tun b'an fɛ CNT la ale ka action a ye ko minnu kɛ o wolola mun na ani fanga tigilamɔgɔw y'a ɲɛnabɔ komi CNT sigira ni sariya dɔ de k'a fɔ adamaden i ka faso kanu kan n'i ka hɔrɔnya ani ka danbe n'o bɛ adamaden min na o bɛ tɛ k'o bila wasabulon kɔnɔna la a yera k'a fɔ dankari la o tigi ka o la u y'o tigi ta k'o bɔ CNT kɔnɔ ne bolo o de ye baara kɛcogoya ye mais k'a fɔ ko CNT kɔnɔ ni mɔgɔ min wulila n'o ye ji min n'o ji min cogo ma ɲɛ k'o ye jaw nɔ ye ni mun ye dumuni kɛ n'o ka dumuni cogo ma ɲɛ k'o ye jaw nɔ ye wala ni malo ma sɔrɔ mun ka so k'o ye jaw nɔ ye ne bolo olu ye patapatakanw de ye aw bɛ hakɛ to mun an kan ka bɔ a kɔnɔna la jaw bɛ yen projet de loi minnu bɛ yen k'a contrôler yaasa anw minnu talen bɛ k'a baara kɛ an ka se k'a baara kɛ ka se k'a baara kɛ ka ɲɛ minnu tɛna baara la fana k'u wele à l'ordre k'u bila k'u ka baara kɛ ka baara jateminɛ yaasa baara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la an ye
école de guerre créée n'i y'a mɛn école de guerre ni CNT tun ma adopté a tɛ tɛmɛ fan si a tɛ se ka kɛ n'i y'a mɛn bi bi in na an bɛ jamana stabiliser non parce que wari dɔw bɛ halisa minnu bɛ ka sɔrɔ olu gafe nɔbila sɛbɛnw ni CNT tɛ maa si Mali dɛmɛbaga foyi tɛ yen hali minnu bɛ ka Mali dɛmɛ bi mun bɛ n'i da don a la ka d'a kan n'a fɛn o fɛn bɛ na a gafe a bɛ tɛnku gafe dɔw de la jamana foyi tɛ mara ni gafe t'a la a gafe bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ CNT kɔnɔna de fɛ ni CNT y'a nɔrɔbila tuma min na baara bɛ kɛ donc o de hukumu kɔnɔna la k'a fɔ mɔgɔw ye an ka baara ye o de ye ka gouvernement fana jateminɛ ka gouvernement fana bilasira fana b'an ka baaraw la charte article 16 b'o d'a ma an b'a bilasira k'a fɔ a y'anw bolo baara kɛcogoya ɲuman ye nin donc mɔgɔ min bɛ o baara la i bɛna se k'a fɔ cogo di k'i bɛ a ta ka nkalon ou bien ka kuma dɔw ta k'a fɔ k'i bɛ o ta k'o tɛnku o la ne bolo olu ye fili kuma ye yanni bi ka se kunun de tɛmɛna an ka miiriw la kosɛbɛ fanga nata m'a to a k'a fɔ ko a bɛna CNT kɔnɔ walama ka Asimi bila kuluba sinon n'o don fanga kɔrɔ min n'o yɛlɛmana 2020 o tun ye proposition min k'u ye o tun bɛ se k'a minɛ k'u ka denbaya labɔ k'u ka avion ta ka taa o sagonadugu la k'u ka diɲɛnatigɛ kɛ yen fo k'a ban u y'u ɲɛ ci o bɛɛ kan ka u ni di ka u ka jamana kumabɔ ne bolo o kumabɔli in tɛ se ka kɛ k'i bɛ na ka kuma dɔ fɔ ka lagosi ta ka se mɔgɔ dɔw ma o kama CNT kɔnɔ en tout cas an kɔni ko an tɛna to bilen maa si ka a fɔ k'i bɛ dankari an ka président ka hɔrɔnya n'an ka danbe la ka d'a kan ale ye institution ɲɛmɔgɔ de ye ni ale ka hɔrɔnya n'a ka danbe n'o lagosira o bɛ institution fragiliser ni institution fragilisera a bɛ se anw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma donc an b'a kun bi an b'a kun sini wa k'a fɔ président da foyi tɛ nin ko in na wa u tɛ mun kalama ko la président de ye nin ko in kola bɛɛ lajɛlen latigɛ k'a ɲɛɲini fo ka n'a bolo da kisɛ kan ka d'a kan n y'a ye u ka mɔgɔ kuntan dɔ bɔra wagati la ka video dɔ kɛ k'a to kuma dɔ k'ale bɛ fan nɔfɛ k'ale ye karamɔgɔ ye ale sogora tantɔ nin bɛɛ kun ye nin baara ninnu ɲɛbila de ye a ɲɛbila kun ye kun jumɛn ye ko jumɛn b'a jukɔrɔ baro kɔnɔna la an da bɛ s'a ma n'Ala sɔnna inchallah d'accord o faamuyara o fana tɛmɛlen kɔ an y'a ye wagati laban in na a tun ye premier ministre wele a ka yɔrɔ la bon mɔgɔ dɔw m'a faamuya mais n bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli kɛ o yɔrɔ fana la u ka se ka o yɔrɔ in fana faamuya. D'accord an ka baara CNT kɔnɔna la don o don fanga jamana sariya sɛbɛnw bɛ anw yamaruya k'a fɔ k'an ka premier ministre ou bien gouvernement mɔgɔw wele wagati bɛɛ k'o ɲininka o wagatiw de b'a la a bɛ fɔ a ma les sessions ordinaires ou bien sessions extraordinaires laada la avril kalo san kɔnɔna la a lundi a ntɛnɛn fɔlɔ CNT ka session bɛ dayɛlɛ kalo 3 kɔnɔna la ayiwa n'o banna wagati filanan fana bɛ yen a bɛ dayɛlɛ mun fana kɔnɔna la tuguni donc an ye o baara ninnu de daminɛ ni avril kalo kɔnɔna la o discours ɲɛbila la président ko premier ministre ma san kɔni an bɛ fɛ k'i wele i ka na jamana maracogo i ka hakilinaw ye mun ye i ka na i ka ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye bulon kɔnɔna la ni majɛ man jɛ n'i kan k'i dɛmɛ an b'i dɛmɛ an b'a ɲɛf'i ye k'i bilasira n'o y'a sɔrɔ an kan ka baara mun lajɔ ka baara kura min daminɛ an b'o f'i ye ka d'a kan anw de ko fasodenw de sigira k'a fɔ assise nationale de la refondation na ko transition kalo fanga a kan ka taa k'a daminɛ kalo 6 ka taa san 5 la o don o don a bɛ ka tɛrɛmɛ anw bolo ni an bɛɛ kɛra la ka ban aw fan fɛ gouvernement yɔrɔ ka ban fasodenw y'aw de bila ci la u y'a fɔ don min na u y'aw bila la ni aw kɔni jɛra kelen ma ka ban aw man ka sigi bilen ka CEDEAO kɔnɔ k'a fɔ aw bɛ miirina wɛrɛ kɛ bilen mais an bɛna intervention kɛ don min na ka fanga yɛlɛma an ma CEDEAO ɲininka dɛ a ye n'a ɲɛfɔ an ye jamana baara kan ka kɛ cogoya min na ne hakili la o ye baara kɛcogoya ye ka d'a kan ni anw bɛ session ni session banna anw ka session extraordinaire sariya b'a fɔ a tɛ se ka tɛmɛ tile hakɛya dɔ kan tile 15 anw tɛ se ka gouvernement wele fo gouvernement ka session convoqué a fana ko ko baara caman bɛ yen mun bɛ se ka kɛ gouvernement m'an convoqué donc f'u ka na an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu o kuma de kɔnɔna la premier ministre nana ɲininkaliw wolola mun na ne hakili la o ma dogo faso jama maa si la bɛɛ lajɛlen y'a ye fo ni maa mun ɲɛcilen don ale yɛrɛ ko anw ma k'olu tun bɛ ka CEDEAO kɔnɔ an ko non a tɛ se ka CEDEAO kɔnɔ ka d'a kan anw de ko CEDEAO sɔnna a ma sɔn an kɔni ka miirinata ye nin ye e yɛrɛ de y'o fɔ n'i y'o fɔ baara kan ka kɛ cogoya min na mais baara kɛ n'an ni CEDEAO bɛnna la k'an to yɔrɔ min na ayiwa an bɛ continuer mais jamana tɛ se ka jɔ ko parce que négociation bɛ yen parce que nin bɛ yen jamana t'o fɛn jamana ka bon an bɛɛ lajɛlen ma donc an y'a kɛ bonya kɔnɔ an y'a kɛ karama kɔnɔ juguya ma y'a la an yɛrɛ y'a ye premier ministre il était très sonné mais vraiment kɔfɛ kuma sanumanw bɔra a kɔnɔ k'a bilasira président yɛrɛ y'a jansa ni tɛgɛrɛ ye k'a fɔ CNT maaw bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛrɛ fɔ a kunna k'a yira malidenw na k'a fɔ an tɛ ɲɔgɔn jugu ye k'an bɛ ɲɔgɔn bilasira o ye faso jama yɛrɛ marabolo tagacogo ɲuman ye ka d'a kan olu bɛ projet de loi miirinaw ta k'u ci anw ma CNT la anw bɛ baara k'u ka commission na ka mɔgɔw wele mais
mais ala ye diɲɛ don o don da document minnu bɛ ci anw ma anw b'a corriger de par des amendements k'a fɔ bon an bolo nin de y'a jɛ nin kɛ tan nin kɛ tan nin kɛ tan a si dogolen tɛ mɔgɔw la tout est public an bɛ se ka document bɛɛ lajɛlen bɔ k'u yira mɔgɔw la k'a fɔ ministres super ministres tɛ u ka kumaw majɛw b'a jɛ mais anw fana bɛ miirinataw ni hakilinataw de bɔ k'a f'u ye k'a fɔ baara tagabolo ye nin de anw ni président an b'o baara de la donc o de y'a to an ye fɛn caman de kɛ n'i y'a mɛn an b'a fɔ bi armement sanna san 2020 anw nana baara fɔlɔ CNT sigilen o président Maliki mun ɲini o de ye ka collectif budgétaire adopté ka miliyari 71 ɲɔgɔn na bɔ k'o bila kɛrɛfɛ o don musaka la ko k'a di finitigilakaw ma u ka se ka an ka avion minɛnw mobiliw ani fɛn o fɛn bɛ se ka na matériel k'o bɛɛ lajɛlen san mais mɔgɔw t'o kalama o donc n'i t'o kalama i b'a fɔ ko gouvernement bɛ ka baara bɛɛ kɛ tiɲɛ don jamana marali bɛ gouvernement bolo mais an bɛ miirinata mun kɛ ka gouvernement dɛmɛ o de ka ca an ni gouvernement yɛrɛ bɛ mun bila k'o s'an ma initiative bɛ bɔ o la mais an b'a corriger tuma bɛɛ k'u bilasira mais an tɛ se ka bɔ don o don k'an b'o lagosi ta k'o se gouvernement ma o t'anw ka ko ye parce que an bɛ ɲɔgɔn dafa de voilà o tɛmɛlen fana kɔ an bɛ fɛ k'a dɔn fanga jaso minnu bɛ yen nɔ ni a ma se ka kɛ kɔsa in na CNT mɔgɔ joli de tɔgɔ fɔra a la fanga jaso min fɔra CNT mɔgɔ kelen de tɔgɔ fɔra a la mɔgɔ kelen dɔrɔn nka nin t'a fɔlɔ ye koyi k'a fɔ ko fanga jaso bɛ bali an ka jamana in kɔnɔ a bɛ tilen a bɛ bali nka jamana de y'a décidé bi ɲɛmɔgɔw de y'a décidé bi k'a fɔ bon bi kɔni an bɛ bɔ k'a fɔ ka d'a kan an tɛgɛ b'a kan k'a fɔ a miirinata malidenjugu dɔw bɛ yan ani maliden dɔw bɛ kɔfɛ olu de ka baara don u ka baara fana ye jumɛn o de ye k'a essayer ka CNT k'o de lasɔrɔ ka d'a kan n'i bɛ équilibre ɲini transition in kɔnɔ bi CNT de don u bɛ se ka diɲɛ kuma o kuma fɔ CNT ma i tɛ se k'a fɔ ko baara mun kalifalen bɛ CNT la k'a ma kɛ a tɛ se ka kɛ a mɔgɔ tɛ yen ne bɛ n tɛgɛ wuli a tɛ yen bi se k'i sigi i kɛrɛfɛ i da sago k'o de fɔ mais ka baara mun kɛ le rôle du parlement tu ne peux jamais dire k'a ma kɛ donc u b'a ye k'a fɔ o baara mun b'a la ka kɛ tan dɔw y'u baga don a kɔnɔ donc olu bɛ fɛ ka don cogo ɲini donc f'u ka lagosi sugu bɛɛ saga s'a ma comme ça n'a kɛra don min na k'u donna a na fɔ ko ayiwa ko olu kɔni olu donna a kɔnɔna la o ye maa fan dɔw jama fan dɔw ta ye jama fan wɛrɛ ta ye jumɛn ye charte mun n'a y'a réviser charte b'a yira k'a fɔ président Assimi Goïta n'a ka d'a ye don o don k'a fɔ k'a b'a ka fanga baara k'a ɲɔngiri ka bɔ finitigilakaw ka finitigiya baara la ka n'i kan bɔ fanga mara nɔfɛ CNT président de bɛ a nɔrɔ bila kuma tiɲɛ filɛ donc il faut k'u ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ CNT président k'o lanɔgɔ il faut l'abattre il faut que ko bɛɛ ka kɛ pour que transition kana se ka o miirinata président kana se k'o miirinata sɔrɔ a ka siga k'a fɔ n'a ye nin kɛ nin problème don walima jamana kɔnɔdenw ka siga u ka danaya k'o ta k'o bɔ colonel Maliki Diaw kan mais yɛrɛ bolo mɔgɔ jɔnw de bɛ se ka nin miirina sugu don faso jama mais mɔgɔ minnu ye Mali jugu ye minnu tɛ Mali fɛ minnu bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que Mali transition kana réussir i m'a ye transition fanga a kalo bɛ ka tɛrɛmɛ don o don donc n'a nana se yɔrɔ de la comme transition bɛɛ lajɛlen b'a dɔn miirinata min bɛ président na ani sen colonel ka ɲɛsin jamana ma ka jamana refonder i y'a ta cogo o cogo hali san 5 tɛ se ka baara ban a baara bɛ se ka ban cogo di danaya bɛ mɔgɔ min kan o ye Assimi de ye il faut que forcément mandat officiel dɔ ka ta k'a kalifa a la a bɛ baara kɛ mun kɔnɔ pour que entrave fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli o la an ye Faransi tɛgɛ a n'a da bɔlen bɔ an ka jamana la o baara tɔ bɛ sinsin ka jamana yɛlɛma hɔrɔnya sigi a ma o baara tɔ bɛ sinsin an bɛ ka code de douane mun réviser a baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na libre échange mun kan ka kɛ ani jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a baaraw bɛ sanuya cogoya min na a bɛ n'o baara bɛɛ kɛ donc olu ka miirinata ye jumɛn ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka transition fanga dɔgɔya ɔ ni transition dɔgɔyara ka sɔrɔ baara ma ban baara tɔw bɛ se ka laban cogo di o de ye ka bɔ fanga la ka n'i présenter mandat la jamana kɔnɔdenw ka kala fili ye ka kala ta ka kala fili ye ka mandat officiel di ma maa si tɛ se k'o bali o la donc o baara o tɛ se ka kɛ f'a ka bɔ yen n'ale dun bɔra yen don min na mɔgɔ min bɛ na o ye diyaw de ye donc fo ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ka se ka CNT kɔnɔ mɔgɔ dɔw sɔrɔ ka mɔgɔ dɔw nɛgɛ ka mɔgɔ dɔw lanɔgɔ ka nɔgɔ lase CNT ma pour que k'a fɔ ko CNT yɛrɛ kɔni ko sanuma yɛrɛ de t'a kɔnɔ n'o olu ɲɛmɔgɔ taara k'o nana bila don min na fanga ɲɛmɔgɔya la i b'a sɔrɔ miirinata b'a la ni minnu bɛ baara kɛ olu bɛna taa jamana mara ka élection organiser fo ka o miirinataw o de lafasa diyagoya k'o don mɔgɔw kunna u b'o baara la u bɛ mɔgɔ dɔw sara k'o don baara la dɔw yɛrɛ bɛ bɔ ka nkalon na diyaw la n'u b'a fɔ ko immeuble b'a bolo yan fɛ bâtiment b'a bolo yan fɛ i m'a ye k'a san a papier t'i bolo k'a bɛ
b'i bolo a danganiya t'i bolo k'a b'i bolo ou bien i bɛ t'i sigi plateau kan k'a ka rôle k'a ti k'o kɛ a tɛ ka baara kɛ CNT la ala ye diɲɛ don o don da sariya loi bɛ ka voter k'a adopter an ko sisan kɔni o banna n'a kuma fɔra diɲɛ fan o fan an b'a fɔ justice ɲɛna an tɛ jaw lamɛn o da dɛ an institution de b'a saisi auto saisi k'a fɔ justice ɲɛna ni Karim Masina nin kuma fɔ an bɛ fɛ i k'i saisi a la wa i k'a lumière i k'a fɔ a kuma tiɲɛ mun i k'a établi an tɛna to bilen mɔgɔ si k'a lajɛ jamana ka progression transition ka progression ka se k'a fɔ k'i b'o bali yanni e k'a fɔ bi k'e bɛna mɔgɔ dɔ tanu dɔ kan olu cɛ 5 de jɛra n'u tɔw ka na ka fanga yɛlɛma o y'a sɔrɔ e b'u dɔn wa est-ce que o y'a sɔrɔ e bɛ Asimi dɔn wa o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ Asimi dɔn o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ Diaw dɔn mais olu de ye ɲɔgɔn dɔn k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na a bi e bɛna k'e bɛ dɔ fɛ ka tɛmɛ dɔ kan ou bien e bɛna k'e bɛ mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ dɔ singa ɲɔgɔn ma ko ka Diaw ta ko k'o sen bɔ a la o se b'e ye olu dun de y'u ka baara n'u ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne bolo o ye fili kumaw de ye a ka kan depuis sisan an ka bɔ ka dankari la a man di mɔgɔw ye k'a fɔ ko wa i ye docteur ye i man ka bɔ ka kuma dɔ fɔ n'i ba ko i ka diplôme k'i kalan n'o k'i tɛ jigin duguma ka kɛlɛ kɛ u bɛ kɛlɛ wuguba ka kɛ nkalon ye k'a transformer ka taa bi kan n'a fiɲɛ wulila don o don a bɛ taa n'i ye c'est pourquoi an bɛna u ka plateau kan k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ la vision progression mun bɛ ka kɛ ka se ka transition fanga tɔ simɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalo damadɔ dira n'a fɔra ko bɛn kɛr'o kan a ko tɔ ye mun ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o de ye président ka na u b'o baaraw la k'o baaraw de bali yaasa président Assimi Goïta a ka jamana mara a miirinata bɛ se ka dan ni transition ye kalo damadɔni dɔrɔn ma walama les 5 colonels u ka miirinata bɛ se ka dan ni transition ye kalo damadɔni ma cogoya min na donc k'a fɔ malidenw ɲɛna k'a fɔ problème foyi tɛ colonels ni ɲɔgɔn cɛ o ka di jamana mara minnu se ɲɔgɔn ma jamana faso kanuni teni doni o minnu se ɲɔgɔn ma o b'o de kɛ i ye armement dɔn cogo to i ye teni dɔn cogo to i tɛ se ka k'a fɛ ka tɛmɛ olu kan parce que ka d'a kan le métier des armes olu de y'a choisi e bɛ t'i sigi ka fɛnw lɛ Google kan ka taa armes tɔgɔ fɔ a dɔw tɛ tiɲɛ yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛna fɔ k'e bɛ dɔ fɛ ka tɛmɛ dɔ kan ne bolo o ye fili kuma de je pense que an ka bɔ o kɔnɔna la kunun mɔgɔw u ye nin kelen de kɛ o de ye jamana ci o tun bɛ IBK kɔ IBK nana bɔ yen u tugura dɔ kɔ u tugura dɔ kɔ hali sisan o système kelen de bɛ ka continuer ne hakili la depuis don min na transition fanga sigira n'an sen jɔ yɔrɔ min na an ni sɔrɔdasiw cɛ hali bandaw nalen an ma sɔrɔdasiw bila bandaw taara k'a ka fɛn bɛɛ kɛ k'a ban k'a Assimi confirmer an tora an nɔ na mais n'an y'a to mɔgɔw k'u lanɔgɔ fɛnɛ a bɛ kɛ problème ni an bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan olu mɔgɔw u ka miirinata o de bɛ ka kɛ sababu ye ka jamana jɔ sinon ministres caman bɛ yen bi u b'a fɔ k'u b'u disi gosi an y'olu ka maraw ye ka tɛmɛ a tɛnna ko n bɛ ka mɔgɔ dɔgɔya mais c'est pour dire que c'est le leadership miirina ɲuman sanfɛ o de falenna sinon politique mɔgɔw de tout le temps an y'u ka baara ye yan nɔ mais n'i y'a ye sisan jamanadenw b'u yɛrɛ disi gosi c'est parce que dɔw de bɛ yen nɔ bibi na sanfɛ minnu ka miirinata wala k'o de lawaleya o ye tiɲɛ ye yalima aw yɛrɛ kelen ka bɔ nin kunnafoni in kalama ko CNT membre kelen yera nin ko in na aw kɛra cogo jumɛn na CNT yɛrɛ kɔnɔna yen nɔ non hali sisan fɔlɔ a ma fɔ officiellement an bɛɛ lajɛlen ɲɛna CNT kɔnɔ k'a fɔ nin Karim Masina b'a la nka minnu bɛ kow kalama anw de b'a dɔn k'a fɔ a ko in bɛ sen na depuis bi tɛ an b'a dɔn k'a fɔ nin Karim Masina de yera la enquêtew bɛ sen na baaraw b'a la ka kɛ CNT kan ka réunion kɛ wa président yɛrɛ ka discours bɛ yen nɔ sini plénière la donc ni mun bɔra la a bɛ na a b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'a ko bɛɛ jaratigɛra k'a ban tuma min na sa ayiwa an bɛ se k'an ka kumakan f'u la nka depuis sisan ni CNT maa o maa mun yera janfa ni fɛngɛ la u k'a dɔn k'a fɔ u ka CNT sigi o banna adamaden an bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan maa si tɛ si jogo dɔn mɔgɔ dɔw bɛ se k'i jogo dogo fɛn dɔ kama a n'a sera yɔrɔ la mɔgɔw bɛ fili o ye kelen an m'an ta la fɛnɛ an juguw fɛnɛ b'an ta la ala ye diɲɛ don o don an jugu de bɛ ka mɔgɔ dɔw démarcher mɔgɔ a bɛ se ka k'i ka mɔgɔ dɔ bi sini jugu bɛ se ka s'a la a bɛ se ka duloki yɛlɛma ka se ka nin yɛrɛ contrôle la an y'o caman ye janfa tɛ ban adamadenya baaraw la nka janfa dɔw bɛ yen ni mun ma siri ɲɛna a ka gɛlɛn i ka se k'o kunbɛn mais ni janfa mun a ma siri ɲɛna nka i wulila i y'a ɲɛɲini n'i bɔr'o kalama n'i y'o kunbɛn o ye ala tanu de ye sinon a tun bɛ se ka wolo kora la mun tɛ nin ye n'o fana banna halisa ni ɲɛ b'a la k'a fɔ janfa tɔ bɛ ka continuer kumakan de la parce que bi bi in na kumakan fana ye a damana guerre de ye ka futinɛ wuli ka mɔgɔw lasira fo k'a don mɔgɔw kunna k'a fɔ i b'a fɔ ko colonel Maliki Diaw nin de don k'a sɔrɔ a ye mun kɛ 2020 août 2020 jamana in kɔnɔ a mɔgɔ tɛgɛw tun tɛ fɔ k'ale bɔ wa de surcroît an kana ɲɔgɔn nɛgɛ c'est le numéro 2 du CNSP après son excellence le colonel Assimi Goïta ale de bɛ yen nɔ ne bolo a ka faso kanu o kuma tɛ se ka tɛmɛ o kan wa sariya kisɛw bɛ jamana in kɔnɔ u ma deli ka voter parlement kɔnɔ bi bi in na ni sɔrɔdasi tɛ n'i y'a da politique mɔgɔ ma fo ka diɲɛ wuli a tɛ voter ka d'a kan politique mɔgɔ minnu bɛ yen anw de b'a dɔn u ka miirina ye mun ye anw ni mɔgɔ minnu bɛ baara
baara la anw de b'a dɔn mɔgɔ minnu ka miirinataw don nka n'i y'a ye a caman bɛ ɲɛ bi parce que mɔgɔ dɔ de bɛ yen nɔ mun mago tɛ i ka parti la a mago t'i nacogo la n'a nana cogo min na mun ka ɲi jamana kɔnɔden ma jaw b'a fɔ a y'a tigɛ a y'a baara kɛ tan ne y'aw bloqué la point barre aucune considération politique. D'accord e bɛ se ka wele jumɛn da halisa maliyɛndenw ye halisa ka kɛn ko kura tuguni maa minnu tɛ ni colonel cɛ duuru ninnu yɛrɛ fɛnɛ cɛlaw dɔn parce que mɔgɔ caman bɛ kuma bɔlɔlɔ sanfɛ olu bɛ bɔlɔlɔ de dɔn i b'a sɔrɔ a caman ma gɛrɛ ni cɛ duuru ninnu na kunun wa u ma gɛrɛ u la bi fɛnɛ mais u ɲɛ bɛ fanga kɔni na dɔ bɛ présidence la dɔ bɛ défense la dɔ bɛ sécurité la dɔ bɛ réconciliation na dɔ bɛ CNT la mais kunun mun tɛmɛna ani bi mun bɛ yen. n bɛ se ka mun fɔ fɔlɔ ka kuma daminɛ k'a fɔ ka kuma tentative de coup d'état in banni mun ye CNT yɛrɛ ye communiqué dɔ kɛ communiqué mun an y'a fɔ baara mun kɛra en tant que institution an b'a kɔn wa a ma bɛn anw ma wa an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ son excellence le colonel Assimi Goïta an b'a fo a man ka danaya kurakuraya ka ɲɛsin a ma tuguni jamana gouvernement a gouvernement ɲɛmɔgɔsow bɛɛ lajɛlen a n'a ministres an b'an ka danaya n'an ka miirinata ɲuman k'o kurakuraya ka ɲɛsin u ma fɛnɛ an ka finitigilakaw an ka service de renseignement minnu ye nin ko in bali an bɛ o bɛɛ lajɛlen fo ka da kan anw bolo ni y'an sigintɔla ye jɔnya juru wɛrɛ de kɔnɔna la anw ye communiqué kɛ kunu o communiqué fɛnɛ ka yɛrɛ ko fiire ko jaw m'o signé o fɛnɛ kuma bi réseau kan parce que communiqué n'a bɛ bɔ anw fɛ yen diɲɛ don o don an ka Segal parlement Segal CNT Segal o de b'a signé de tout le temps o bɛ se ka taa vérifier sur n kɛlen k'o publier fɛnɛ mɔgɔw ye n wele ko mais ko pourquoi ko président ma communiqué signé n ka b'o fɛnɛ fɔ ko parce que k'a ma communiqué signé ko fɛn dɔ bɛ yan k'a f'u ye halisa maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ ni mɔgɔ duuru ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ komi kuma dɔw bɛ n tɛ se ka fɔ réseau kan mais k'a fɔ k'a kurakuraya k'a danaya k'a fɔ o foyi de tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni mun ma fara u ka danaya kan n bɛ se k'a fɔ u ma bɔ u ka danaya yɛrɛ la u ni ɲɔgɔn cɛ donc mun ye jamana yɛrɛ taasira colonel cɛ duuru ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ caman bɛ kuma mɔgɔw t'u dɔn dɔw bɛ kuma kuntan fɔ jago ma u ma deli k'a ɲɔgɔn na depuis ala y'u da u ma deli k'a ye dɔw bɛ kuma dɔ fɔ CNT ma depuis ala y'u da u sen ma don CNT kɔnɔ ka taa CNT baara kɛcogoya lajɛ dɔw bɛ kuma dɔ fɔ CNT ma depuis ala k'u da u t'a dɔn CNT procédure a processus a bɛ kɛ cogoya min na nka anw minnu bɛ bɔ n'anw ye kumakɛlaw ye ani an tɔw minnu bɛ bɔ kumakan minnu bɛ bɔ anw da kuma dɔ la u b'o de ta k'o kɛ institution kumakan ye k'a sɔrɔ la an bɛ taa dɔw bɛ taa n'u ka association tɔgɔ ye ka kuma dɔw ye parti politique mɔgɔw bɛ taa n'u ka parti politique tɔgɔ ye ka kuma ni kuma min bɔra olu mɔgɔw da o tɛ se ka kɛ ko jaw do fo sa mɔgɔ 120 est-ce que ni olu ka kumakan n'i ko k'i b'o kumakan bɛɛ ta ko k'a fɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ kumana k'o ye jaw nɔ ne bolo o fana fili o ɲɛngoya o ye hasidiya ye dɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye donc k'a f'u ɲɛna u b'u ka malikanu u ka jamanajɔ u k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn deli o la an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fo o la o ye jamana ka hɛrɛ b'o la nka mun de ye ka miirina ta ka colonel dɔ ta k'u bɔ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ olu mɔgɔ duuru de ye fɛn kɛ ka na ɲɔgɔn fɛ ne bolo o ye fili kuma ye e tɛ se ka kɛ Asimi fɛ ka tɛmɛ jaw kan e tɛ se ka kɛ jaw fɛ ka tɛmɛ Asimi kan n'i bɛ ninnu kɔni fɛ i b'u fila fɛ ɲɔgɔn fɛ walima i b'u fila duuru fɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ka dɔ bɔ ɲɔgɔn na ne bolo o ye juguya kan ye o ye fili kuma ye wa walahi mɔgɔ b'o fɔ u bɛ agenda wɛrɛ de b'u bolo o agenda ye jumɛn ye c'est de tout faire pour que Assimi Goïta a ka fanga a ka se ka da ayiwa nin transition fanga dɔɔni ma ka da ka transition daminɛ olu tun tɛ sɔrɔsiw fɛ nka n'i y'a y'u seginna ka na u bɛ kumaw fɔ kuma dɔ la minnu tɛ tiɲɛ mun ka di maliyɛnw ye pour que maliyɛnw ka sɔn u ye o la don min na ni maliyɛnw sɔnna n'u ye kuma dɔ fɔ jaw ma jama fanba bɛ sɔn u ye mais u yɛrɛ b'u ka agenda u ka baara kelenw u b'o baara kelen n'o miirinata de la mais tellement que u ye mɔgɔw surexcité dans l'excitation i hakili tɛ baara kɛ bilen o b'a sɔrɔ hakili girinna donc ni e hakili girinna e b'a fɔ ko tiɲɛ na nin Karim Masina a ka kuma ye tiɲɛ kunun a tun bɛ politique mɔgɔw nɔfɛ bi a yɛlɛmana i bɛ danaya ta ka d'a kan politique mɔgɔ tɛ falen fo ka diɲɛ wuli a ka vision ye mun ye a digera mun na a kɔrɔbayara mun kɔnɔna la o de bɛ to a hakili la a tɛ se ka falen a tɛ se ka bɔ o la bilen n m'a fɔ politique mɔgɔ bɛɛ dɛ mais n ko bɛ a dɔw de ma ka nɔgɔ bɔ kuma la donc k'a fɔ foyi t'an ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala ni kira sɔnna ma sini inchallah jeudi CNT bɛna a ka projet de loi adopté a dɔw bɛ tali kɛ code des douanes la a dɔw bɛ tali kɛ miirinata dɔ la n'o ye k'a fɔ an ka jamana da la dumunifɛn insécurité alimentaire u ka tonne 60 ni kɔ ɲɔgɔn na u mago b'o la ka se ka 30 ni kɔ ka se ka jamana kɔnɔdenw lafiya nin wagati in na an bɛna accord de financement dɔ adopté o la mun bɛ se k'a to o dumunifɛnw bɛ se ka se an ka jamana kɔnɔ
kɔnɔ cogoya min na ka se ka tila an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka prix maintenir à l'équilibre parce que bibi na guerre mun bɛ Russie ani Ukraine matière première ni fɛnw caman bɛ bɔ yen nɔ ni gouvernement ma kɔn ka stocku caman ɲini ka bila an ka jamana kɔnɔ hali ni stocku nana fɛnɛ stocku fɛnɛ a conserver yɔrɔ a problème de bɛ yen nɔ parce que a bɛ mara yɔrɔ mun fɛnɛ tɛ mais il faut amener ka dugu dɔw ɲini minnu m'an dɛmɛ fɛnɛ olu dugu yɔrɔ dɔw la i b'a fɔ Lomé ani Guinée ka stocku dɔw bila yen pour que ni don min na prix bɛna gɛlɛya gouvernement ka se ka bɔ ko o marchandises o céréales bila sur le marché pour pouvoir harmoniser le prix parce que prix bɛ dépendre offre ni demande anw bɛ o miirinataw n'o hakilinataw la ala ye diɲɛ don o don ani colonel Maliki Diaw an bɛ miiri o de kan an kɔni kunsigi b'a la ka diɲɛ o miiri la mais an bɛ mɔgɔw ye u ka faso kanu m'u bila ka kuma dɔw fɔ réseau kan ni tiɲɛ tɛ an b'a fɔ bon an ka taa kuma de bɛ porokoto mɔgɔw bolo ka n'a ka faso kanu don mais k'a to fo tiɲɛni ka don i kunna i ka du kɔnɔ ne bolo n'i y'o to yen n'o wolola mun na o y'i yɛrɛ nɔ ye anw t'a to tiɲɛni ka don an t'a to amalgame ka don colonel Maliki Diaw cɛ 5 minnu ye jamana in yɛrɛma hɔrɔnya segin a yɛrɛ ma bi n'an bɛɛ b'an disi gosi n'o ye o numéro 2 o de y'ale ye après son excellence le colonel Assimi Goïta ale colonel Sadio Camara colonel Modibo Kone colonel Ismaël Wage anu tɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa ye miirina ɲuman ta jamana ɲɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo i ka plateau in sanfɛ d'accord merci beaucoup ami fo Maïga sisan ka bɔ émission yɛrɛ kɔnɔna la kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun fɔ kuma kuncɛ kuma ye mun ye CNT kɔnɔmɔgɔw a cɛ fara muso kan tiɲɛ don an nana an bɛɛ bɔra bɔyɔrɔ dɔw la ka na o fana wulila maliyɛnw ka bɛnkan de la donc a ye quota dɔ di nin ma a ye nin di nin ma a ye nin di nin ma faut pas que an ka ɲinɛ an ka kunu kumaw kɔ o de y'a to an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan mais bɛɛ lajɛlen tɛ ɲɔgɔn dɔn mun bɛ yen n'a tɔgɔ b'a la suspicion bɛ yen k'a sen bɛ nin ko in na n'o ye CNT mɔgɔ ye a taara quota min kan o ye surasi finitigilakaw CNSP mɔgɔw ka quota de ni mɔgɔ bɛ brimer ne bolo CNSP mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen don ka da kan an ye danaya da u kan olu fana ye danaya da u ka mɔgɔ min kan a bolo jigi kɔrɔ ne bolo o ye fili yɔrɔ ye mun bɔra o tigilamɔgɔ kelen yɔrɔ a n'a ka ko de bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ko bana k'a kuncɛ don min na an kɔni an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn jamana ala k'a basigi ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma CNT kɔnɔna mɔgɔw k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka bɔ an k'an cɛsiri an ka jamana ye wa parlement CNT n'an y'a t'u la gosi ka s'a ma k'a lajigin cogo dɔw la i b'i sigi k'a tɛ s'i ma k'a bɛ président kun kan k'e ka foyi t'a la e ka organisation de y'i bila ka na mais n'a kɛra don min na k'a affaiblira an bɛɛ lajɛlen de bɛ affaibli k'o bali don min na an bɛ wuli ka jamana dɛmɛ wa ni CNT affaiblira don min na CNT ye poids mun ye poids d'équilibre de don n'a affaiblira gouvernement bɛ affaibli président de la transition Assimi bɛ affaibli u ka laɲini mun ye ka Assimi de atteint komi Assimi ni k'i b'a sɔrɔ f'i ka essayer à corps d'arme a terikɛ ani mun ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ye mugu ci ɲɔgɔn fɛ ka banbagaci wale tigilamɔgɔw la ka se ka jamana kumabɔ u ni minnu nana ka jamana kumabɔ f'i k'o dɔ de lasɔrɔ donc o b'o de ɲini tantɔ o kun y'a kumaw daminɛ ni Sadio ni Modibo Kone k'a fɔ ko ni gardi filaw bɔra la ko nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan o y'o schéma bila depuis charte révisée la dɔrɔn u y'olu fila ye k'a to yen u ye schéma wɛrɛ de ye sisan nɔ mun b'a la k'o anticiper donc anw tɛ sini na dɛ anw bɛ bi la bi baara bɛ cogoya min na an b'o baara la ka maliden cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fo u ka sɔrɔdasiw cɛ 5 a n'u tɔw u y'u kanu cogoya min na u k'u kanu tɛ o kelen na wa walahi baara bɛ ka kɛ wa baara bɛ continuer wa maa si ka patapata ka taa to k'a fɔ ko anw bɛ baara min na k'an b'an kɔ don ma hali siɲɛ kelen ka bɔ ka taa terrain kan ka kuma terrain maloya t'anw na ni goloki ninnu tɛ foyi ye i bɛ nin bɔ i bɛ segin nɔ la i b'i ka t-shirt n'i ka débardeur don i bɛ t'i ka kɛlɛ kɛ et franchement a kan ka kɛ yɔrɔ min na an bɛ ka kɛlɛ kɛ a fan bɛɛ fɛ kɛlɛ min bɛ kɛ ni hakilinata o miirinata ye CNT kɔnɔ an bɛ o baara la wa ni kɛlɛ kan ka kɛ ka bɔ ka kuma fana an bɛ bɔ an b'o baara kɛ ka malidenw fo u cɛ ani muso maa o maa minnu bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan n'u tulo banna nin wagati in na ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ni minnu bɛ yen nɔ k'u b'o fɛ ka kodɔn Maliki Diaw kan u ka s'an ma an n'u bɛ kuma an ka ɲɔgɔn faamuya o ka fisa ka bɔ ka kuma dɔw ta k'o las'a ma ka d'a kan ni mun y'a kɛ sariya de bɛ jamana in kɔnɔna la institution tɛna a to bilen a ka institution ɲɛmɔgɔ ka lanɔgɔ bilen diɲɛ maa si fɛ salamaleykum donc o kɔrɔ a bɛna wulikajɔ kɛ i ka kuma non c'est fini wulikajɔ bɛ kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɔra ka kuma kalantan fɔ a ma mun bɛ Dakari a ka hɔrɔnya a n'a ka danbe la ka se ka CNT lanɔgɔ ka institution lanɔgɔ institution contrôlée de à travers le président an b'i wele fanga jenenw mɔgɔw ka sira kan ni mun kan ka bɔ a la o bɛ bɔ a la k'i sigi k'a fɔ ko fanga on va aller a kan ka fɔ yɔrɔ min na a bɛ fɔ yen nɔ parce que n'i kumana fɛn o fɛn Diaw de b'a fɔ vraiment aw kɔni b'aw deli a ye nin ko in to tan tɔ ni ne kɔni don ne b'a bɛɛ encaisser ne bɛ se k'a bɛɛ kun ne ta tɛ problème ye ne kɔni bolo dɔrɔn idéal mun bɛ anw cɛ 5 la o de ye an ye jamana in an nana an ka intervention kɛra mun ye an y'an di don min na an ye kumakan minnu fɔ ɲɔgɔn ye o de ye ka jamana kumabɔ nka an tun b'a dɔn ko nin bɛɛ b'a kɔnɔ déjà ka d'a kan an b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ na u b'a fɔ
karisa ɲɛna ko n bɛ karisa fɛ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan an b'a dɔn k'a fɔ n ko bi bɛ se k'a fɔ dɔw bɛna k'a fɔ Asimi ɲɛna Asimi n bɛ fɛ ka tɛmɛ Jaw kan dɔw bɛna k'a fɔ Jaw ɲɛna Jaw n bɛ fɛ ka tɛmɛ Asimi kan dɔw bɛna fɔ Sajo an bɛ fɛ ka tɛmɛ Asimi kan an sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nka don min na an bɛna an kumana an bɛnna nin bɛɛ lajɛlen kan a y'u to yen mais an hakili la trop c'est trop ka d'a kan mɔgɔ minnu dɔw bɛ yen minnu b'a fɔ u b'a fɔ k'u bɛ transition dɛmɛ na est ce que u bɛ ka transition dɛmɛ dɛmɛ la u bɛ dɔ de ka baara la dɛmɛ fɛnɛ kɔnɔna la wa anw t'o dɔn an bolo n'i bɛ dɛmɛ kɛ i b'a kɛ dɛmɛ fan kilennen de i b'a ta bɛɛ lajɛlen fɛ foyi t'u bali ka se Jaw kɛrɛfɛ mɔgɔw ma k'u ɲininka CNT baara la surtout i bɛ nkalon tigɛ kuma la kuma mun i t'a kɛ cogoya dɔn an tɛna sɔn o ma bilen n'o y'a sɔrɔ u bɛ politique mɔgɔ dɔ de ka baara la ko o kun sen ma don baara la ko o sen donna baara la ou bien o bɛ kɛrɛfɛ ou bien o bɛ fɛ ka don a la ou bien fɛn dɔ don anw tɛna maa si to yen bilen i ka t'i sigi dɔ naga kɔrɔ ka t'i ka manamanakan fɔ ka taga an ka président walama ka a n'a somɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka d'a kan bi bi in na a cɛ duuru ninnu kɛlen don ɲɔgɔn somɔgɔmaw de ou bien ka se ka lagosi ta ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma baara la baara mun e t'a ɲɛdɔn wa a ma kalifa i la an tɛna to o ka kɛ bilen. D'accord, merci beaucoup Amadou, docteur Amadou Maïga o m'o dɔn k'an b'i fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw kana to ka fama ni information minnu bɛ yen n'a ye sariya minnu ta chaque fois n'aw bɛ se ka passer plateau fɛnɛ kan ka se ka na faso jama ka n'o kunnafoli an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ aw ka video ninnu partager kosɛbɛ kosɛbɛ ka CNT membre bɛɛ lajɛlen fo ka CNT président yɛrɛ fo ka les 5 colonels an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ boloden kelen tɛ se ka bɛlɛ ta bolokɔnidenw n'o farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka koba kɛ halisa an ka hymne yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na un peuple un petit une fois halisa maliyɛndenw ka to ɲɔgɔn kɔ surtout nin wagati cristal na an ka faso lajɛ an ka faso bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni Ala sɔnna an bɛ se an sera ka ne sɔrɔ ka d'aw ma hakɛto b'a kan wasalam. Libera ela de Ana Cris.